Abu Srazantama Ameta, Nouvelle Horizon ne bembolo de Mebone Ale, Sebaningala Toko de Mamani Touré Akmara, Akomuye Sidao Maukachide no Okofora Abe Goodluck Ebel Jonathan Aba Ale Kofo, Akonia Irakunu Akatama Ayomunke Anga Jamana Kono, Aira Kafoko Bulikajo Konuka Jakuala, Komunye Foka Ben Obesekana Jamana Kono do Iradamani Nuanchala Tukumna, Foka Ben Obesekana gouvernement and politique Mau Nuanchala Tukumna, Ko Oja Kuyalendo, even I Kafokomi Mamani Touré, Abu Safnajara Ayra Kafokomi Sira Mauka and Chide Kerengre Nabe Goodluck Jonathan Kofo, Kunu Arabadono Benano Vamukolo Klemuga and Konontoma, Sigatala and delegation Bilebele Obora Munye Sidao Jabala Kukunda Bamako Oka, Abu Safnajara, even I Kafokomi Goodluck Jonathan, Akan Nakunte Dore Kusabka Sidao Kanga Lajera Bilebele Doni Kuboloski Singa, Lajera Munabina Kede Samurkolo Klinani, Abu Jako Fino Benizira Jamana no Obo Okofo, Goodluck Jonathan, and Nali Kunte Dore Abefakana Jatimino Deke, Mali Anesirao Benafem Kamno Betalike Kurnogramuna, Coin Tabolo Ira Abetokomuna, Majebi Euro Jume, Yeta Keroro Jume, Ukosiko Opatru Union Yani Lajera Belebele Doja Nobede Samurkolo Klinani no Abu Okofo, Mamani Touré, Aira Kafoko Kunu, even I Kafokomu Goodluck Jonathan, and Anachumunya Angwa Aeroport International Modibo Keita, Mamuntara Bisimla Ote Maoraye Oyanga Ministry Mumbe Nobe Affaires étrangères Kuna, et de la coopération internationale. Nako fora abe abla jobu chejan aba ale kofo ale de muye Goodluck Jonathan ka abisimla muye aeroport international Modibo Keita la Abu Safnajara wati muna bisimla libaro konu obana ibe na ka foko muye Goodluck Jonathan ay dugla mini koni ajo odamine renga mamunumbe na manfu mako diplomatu jamana wora munumbe no luka chidomba anga jamana okonala Goodluck Jonathan ale oluye marashika sebakoro batiri uninyonche obolen kofe Goodluck Jonathan ayra ka foko ale nakunte dore jamana ngona me dom na kombi kana jatimina ku oke ko imetabulum na munye benga ye fam yenu asro benga ina abuga bara Abu Safnajara ko ale naku oyo oye sebaningala ko akoibe na ka foko muye Goodluck Jonathan Anemuye diplomatu ka nyanye obane ko fe muye Goodluck Jonathan albiko ayisra jantama koni aya abuluda Abu Safnajara Goodluck Jonathan ane majo ne nyoye obanga premier ministre par interim ko fondo be talika colonel Ablaye Maiga kan o sabge jere jakulu do sigile me jere jakulu munanka ma comité technique de suivi de chronogramme des réformes politiques électorales onyema ya bade be munye colonel Ablaye Maiga ale bolo o jere jakulu ne kanga jatemina bela jilenke chronogramme dilendu bara munumbe kaka akona la ani majabe yoro munna o jere jakulu onyema bade be colonel Ablaye Maiga ale bolo sebaningala ko akoibe na ka foko mu colonel Ablaye Maiga ani Goodluck Jonathan ukwa nywanye okona la Abu Safnajara marashi koni asabakoro batri la union la o sabge muinye jamana premier ministre no rebe talike colonel Ablaye Maiga la ayira muye Goodluck Jonathan na bara munno olusira kake ani bara munno fana be ne majabe yoro munna Abu Safnajara ayo sabakoro shela ko nyafa muye Goodluck Jonathan ale nyana sebaningala ko akoibe na ka foko ni ko koni akrani sonja bakoye munye Goodluck Jonathan ale era fanfla la ani munye anga premier ministre uklalen korofola munye Goodluck Jonathan ayira ka foko ale no sonjara kusabga jere kulu munno kanga kalata ko labe anga jamana kono nanga ma autorité indépendante de gestion des élections damuso yankula nanga ma ko eji ayira ka foko munye nyeta chairman ko okero obara ula nga Goodluck Jonathan akoni ayira ka foko ali no asro maje doni be ko feran dabalo okasigi senga wala sa o maje obese lakle to mna yani wati ko fele uche Goodluck Jonathan akoko mun koni jakolendo mun ka gelen ko sube Abu Safnajara ko jamana gouvernement ko ka feran dabali bela jelen ko sigi senga ani classe politique no be parti politique ko fo Abu Safnajara obeseka benkangele o kan tumna Goodluck Jonathan ayira ka foko mi sirawo mawko dala ndo jamana nye nanya do ka foko gelabe yoro kanye simunye ni kurongramu mannabe talike wati munno okofolendo nabe taliko okan ko nanya ko gelabe yoro kanga feran dabalike ka sirawo mawko ladonia Abu Safnajara ku obeseka marasika batru nyokon tumna gelay abeseka furanga batumna baningala ko akoibe na ka fo wati munna muye Goodluck Jonathan ani munye premier ministre koni okanywanyo obana ayanyi ni muye premier ministre fe ko ka feran dabali bela jelenke muye yelema munno olubol nalu anga jamana kono yelema nunu talemeka kalfa mamunu ma ku ka do fara chesiru oka wa ka do fana ko fara baraka Abu Safnajara colonel Hashim Koita dangro bay bismillah muye colonel Hashim Koita kunu ayegla muye Goodluck Jonathan ani jamana fama no colonel Goodluck Jonathan ya ira ka fo Abu Safnajara ko muye nyeta chairman ko okera ran so chairman ko okera ko muye jamana maraba ko ko ke ko ali no so ko jamana maraba ko yoguli ka donete nunu obeseka akwale ni jamana fama Abu Safnajara ko le dangalalen do muye skemana ni nyonche Goodluck Jonathan
ko fɛn mun bɛ yen bi fɛn mun bɛ yen n'o yɛrɛ ma ale ko safunɛ jira u kama ka bɔ niveau horizon ale ka b'u i bonya o b'a la n'a ka kan ka dɔn k'a fɔ le soir de bon min bɛ talikɛ k'a dɔn a ko kunun ma novembre kalo tile mɔndɔ kosɛbɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn ma Végal k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Végal Asimi Goïta aso min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ san 2021 a rapport vérification na n'o ye larawaliw k'a fɔ foroba wari minnu ni olu kun kan ka dɔn k'a fɔ ni o rapport bɛɛ général la ka ba ye a taara ka taa rapport a kɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛkɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ premier ministre par talikɛ k'a dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Maïga k'a fɔ jo chargé de la justice garde des sceaux y'a dɔn k'a fɔ ale fɛ k'a fɔ ministre de la refondation jamana in yɛrɛ bɛ se ka dilan kuma a kɛnɛ kan yɛlɛma ko colonel Abdoulaye Maliki Diaw ye ko ma ba wɔrɔw caman ba jama dafara bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan kuma min bɛ talikɛ jamako kun na k'a dɔn k'a fɔ ko jamako da kɔni kun koyi sabula k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ vérificateur général la n'o ye Samba Almudo Babi k'a dɔn k'a fɔ a nisɔndiyalen rapport in ta k'a di président ma k'i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi min bɛ talikɛ san 2021 na a rapport kɔni baara bɛɛ lajɛlen bannen filɛ o kuma k'a dɔn k'a fɔ cakɛda minnu n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso o bunakun kan n'o ye kɛnɛya ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ école ko o bunakun kan kalanko taa se ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ décentralisation ma ani k'a dɔn k'a fɔ énergie ani eau n'o ye jiko ni kuranko ye a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min bɛ yen ni o ɲɛsinnen bɛ développement rural ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka ministre ye ninnu de ye cakɛda ye ka taa se a ka jan kunnafonidilaw yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ma n'o ye ministre de l'information et de la technologie ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra k'a dɔn k'a fɔ larawali nana kɛ nin yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na kuma ye k'a dɔn k'a fɔ a yira k'a fɔ hali min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ wari min ni o talen bɛ a da fɛ hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ o kuma o ma fɔ min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ rapport kɔni a bolila nin yɔrɔw kan min bɛ talikɛ vérification na a bolila nin cakɛdaw kan kuma a rapport kɔni taalen filɛ ka di président ma ka dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ vérificateur général la Samba Almudu Babi a ko i ka dɔn k'a fɔ jamanikuntigi min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ jamanikuntigi a ko i ka dɔn k'a fɔ rapport a filɛ nin ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka rapport in k'a larawe n'o ye o fɔlen bɛ a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ka bɔ a bɛɛ lajɛlen danganiya kan i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi ni o ye Asimi Goïta aso kunun ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a yɛrɛ a sɛbɛ nisɔndiyara a ka jan k'a fɔ maa wɛrɛ minnu ni olu fana tun bɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni u nisɔndiyara u y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma rapport min ni a dilen filɛ nin ye o kuma ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ refondation ko ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni refondation de l'état o baara minnu ni olu bɛ sen nɔ a ka jan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin rapport in dira ka bɛn ni o waatiw ye o kuma fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen n'a tigɛ koyi i ka dɔn k'a fɔ foroba wari ninnu dan bɛ da minnu fɛ i ka dɔn k'a fɔ a ɲɛ bɛrɛbɛrɛw ka fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ u ma taa u don dɔw fɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni u kɛn bɛ k'a ŋanamu a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ni min ka kan ko o na da digi la a ye nin kɔrɔfɔ ninnu Almudu Babi ka nin baara in kɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ den bɛɛ lajɛlen k'a fɔ min bɛ talikɛ sun a burujali baara minnu danna kari o la koyi Samba i ka foni ni tanu ta k'a sɛgɛrɛ koyi a ko cɛtiri min bɛ a la nin ye i ka dɔn k'a fɔ vérification kan ka kɛ cakɛda fɛn o fɛn sabula i ka dɔn k'a fɔ ko u tindin walasa baara ninnu bɛ sabati cogo min na k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Kona wɔyɔkɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛ Végal ale a ɲɛmaaba ko fɔ ale rapport ma ale tɛgɛ Abu Safunɛ Jara n'a ye ka bɔ o de hukumu kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Bala Sumani Abu Safunɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye rapport 2021 a ka rapport kan i n'a mun na siga t'a la kunun mun ye rapport in kɔni a taara ka faama de bɛna a jateminɛ k'a lara ni maaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko yan'o cɛ Abu Safunɛ Jara maa minnu olu y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin rapport 2021 mun n'a dilen filɛ jamana faama ma Abu Safunɛ Jara ko mun ye an ka sigida damadɔ bɛ yen Abu Safunɛ Jara ko a miiri kɔnɔna la ko kulekan ko a bɛ sɛbɛkɔrɔ bɔ Abu Safunɛ Jara a ko k'an ka taa Pelengana n'an taara ye ale bɛ Segu o mara o kɔnɔ la o miiri kɔnɔna siga t'a la kulekan a bɛ sɛbɛkɔrɔ bɔ Abu Safunɛ Jara an bɛ taa Narena n'o ko fɔra a tɛ région de Kulukoro a t'o ko fɔ wa kulekan a bɛ bɔ u ka da k'a sɛbɛkɔrɔ sɔgɔ Abu Safunɛ Jara Tombouctou ani ka taa bila mun ye Kidal la Kita ka taa bila Kitala Abu Safunɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen ye mairie ye Abu Safunɛ Jara mun ye bi rapport 2021 vérificateur Abu Safunɛ Jara u tɔgɔ ko a b'a a kɔnɔ Abu Safunɛ ko n'i taara Pelengana kɔnɔna la k'a fɔ ko min ye vérificateur général Almudu Babi donna o mairie sɛgɛsɛgɛli donna ani san 2018 o kɔrɔ fɔlɔ la a b'a wari 5,000,000 tuma fɛ o tununnen don yen dana don o la Abu Safunɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko an ka sɛbɛkɔrɔ sɛlɛn an ka taa mun ye commune bɛ n'an ka ko commune de mairie kɔnɔna la kulekan a bɛ journalier a ye jateminɛw kɛ ka wulikajɔ ka sɛgɛsɛgɛliw baaraw k'o boloda ko majɛ yelen don Abu Safunɛ Jara mun ye n'a wari 10,018 ani 90 san 2019 la ka na Abu Safunɛ Jara o na bɔ Abu Safunɛ Jara an ka sɛlɛn commune urbaine de k'a fɔ ko mun ye o kɔnɔna la majɛ bele kula ye sɛfa wari 1,300,000 ani 10 ani Jara mun ye o fana sɛlɛlen don Tombouctou olu mairie lakaw na Jara a fɔ 4 i bɛna ye commune de Kita n'an taara commune
libande kana konala kata banani ne dokoy o sabu ko mu vérificateur da kulu yo saka sikale baro ko boloda mu ñu commune libande ki mumbe no maje o yelen kononto ani duru abu safna o maje o yelen doy dana do ula abu safna ko sele ibena ay ka fo ko mu ñu yoro chama fana fasri fa fe o sikata la ko duna sabani ngala ko dilen flap jamana fama ko akla jigina ibena ay ka sigira senga wala samu jamana kono abu safna jira ibala mu ñu ka jamana kono don ku ne fanga ka asunya na bolo fara ko anana chaya abu sa wala ko muna abu safna jira o kera bafa anek manga bomu indicateur du renouveau ale ko nala abu ibunya ba idikaro pada bolo do meboni sebe mini oju ako le matin ikado ka fo Kader Toué ale ka sebe no akui kado ka fo mi metalga révision constitutionnelle la ay kado ka fo parti politique ta hage jachi de be ay kado ka fo ni olu keme ka ni sogwa ka takui mi metalga kado ka fo parti politique damado la ikado ka fo nunu ubi wele ku kado ka fo cadre des partis et de regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel. Cadre des partis et regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel. Parti kana nu bla berkele ne politique ma ko mi yala be machema gede e be wiboke angata ça c'est vrai angata mi metelge cadre fo cadre des partis et regroupements politiques pour le retour à l'ordre constitutionnel cadre nya do ka fo ni cadre kura do e cadre fo hakaja mi metelge cadre koromi ngume kabeni wati do la kuma cadre fo mi ye twa fale abina fo ukeme ko obulola okay ni mamunu vlenye ikado ka fo ko nunu ngoko udusuma asebe kasarale be sabula ikado ka fo loi kura mi ni utale vlenye kerengere nyana mi ni uye révision constitutionnelle mi ni abaro kera nunu ngi ikado ka fo ko ukoni ikado ka fo ukemeka gwela chamanda ikado ka fo ka fanga ka sekere ni watina sabula ikado ka fo nunu ngo mi metalge ikado ka fo jalogula ikado ka fo ko jamani kono do kwanga nga se ka faranywa ngatu mi segi ni metalge ikado ka fo kuma kura wala ani sigida baro kura aka jamani nyere be se ka mara okumu kura nyuma mi ngono nuga hakina kachanguzobe yajira ka fo mi metalge kado ka fo election na tawla kerenga na election munu ni olube wole ko presidentiel ani legislative nu baro bi se ka ke kado ka fo keto nyuma kono tona mi metalge kado ka fo kata se gouvernement mi uba wole ko un gouvernement inclusif gouvernement mami ba bela jele kanka iyere soro mi ngoro ni kado ka fo mi me wole ko projet de nouvelle constitution kado ka fo l'abandon no ye projet de nouvelle constitution mi ni o baro kera wati labaina ba fe fere de dabale bela jele katika o bara bela jele ka so zuru fo ni metalge kado ka fo cadre maula nunu ngoni kado ka fo nunu ye demande chamange to kado ka fo mi metalge lanyini chamana ikado ka fo ko ube ubulo sabla ikado ka fo nunu ngeme ka jalaki chamanda mi metalge kado ka fo fangai alani watina nunu ya yira ka fo ko ni ya takalaje projet de constitution kurami ni ba fa ko labe ikado ka fo ko ni election na taw de tatoy otajila sabla ikado ka fo ko ni ya takalaje o projet kurami ni ube ubulo ko ni ma kuna ja ko ona ke sababu ye mi me ato election adati anabo amago mi metalge kado ka fo nunu ngo gouvernement kura ka sigi koy gouvernement mi be kado ka fo de parti politique ma bela jele bi se ka iyere soro akono mi ni abe ko gouvernement de large ouverture nyado ka fo oyu hakilay kabini wati dola mi metalike kado ka fo ko ka gouvernement kono ma mi be no ye premier ministre ka sigi mi ni obe wolo ko premier ministre neutro nyado ka fo onake maye ma mi ni ote fangele vede ma kado ka fo ko nunu ye hakilay nunu nya jira ka fo ko fere ni dabale bela jele ka tige kado ka fo retour ka ke ordre constitutionnel la no ye shara gafe koro ba mi no obe korole fere ni dabale bela jele ka tige anga se ka segi uma mi metalge kado ka fo crise mi ni oye gwelay wala mi ni abe jamani ngono kerengere ni oye lakana balye kado ka fo kata se balokoma kado ka fo nunu ngwani yu udama fen jamana mi ma jira ka fo ko ame watim na ko mi biko jamani ko abe lombo lambala mi metalge cadre maula nunu ngwani ko kado ka fo fere ni dabali bela jele katika ni wati labaina aka ja sigi ka ke jamani kono don anga faranyo anga se ka kuma hoy jamani abe se ka ta tablo nyuma fe tula mi metalge kado ka fo uka porte parole b no ye kado ka fo Amadou Koitaye PS yelengura nyaro ka fo ale koni ale ka kuma lasele akui kado ka fo ni hakilay masuro do refe ya takalaje kabini kado ka fo transition abeni wati na kado ka fo koni ya takalaje gola de be ka fara gola kan mai kado ka fo ulu mago be mbina o ye ferni dabali bela jele katika kado ka fo gouvernement mi ni abena sigi tuguni akake maye mami be ni o ye neutre mami be kado ka fo ni ate parti politique kungan mami be kado ka fo na ya soro ka fo ko bela jele mi aye ma kake maye mami ni abeseka jama fara nywanga akake maye mami ni afeme jamani kono do mfe
ma akake maye ma min be kadu ka fo ni atip do fsa ya ni doye atuti la hawla kadri ata kadri mo ko ikado ka fo ni ataka laje ikado ka fo ko constitution mi ni o bara ba siro ikado ka fo ko ni kuna jama ke nunu ba Afrika fere ni dabali bela jere tige aka ja ikado ka fo ka election nunu ko ubo ama ba ikado ka fo ko fere kanga ke election aka kese ka ke adati la ni me wole ikado ka fo fichier electoral o bara ka ke election aka fere ni dabali bela jere ka se ka tige election ka se ka sécuriser wala se ikado ka fo forodu ko kana se ka do election ko nunu ye kuma chamande ikado ka fo ni nunu ye ota kerenganya ni o ye cadre moye Moribo Soare nyado ka fo Moribo Sumare oye uka ikado ka fo president du cadre do ikado ka fo ale cadre ale anyama ye akoni ikado ka fo afana ayene hagina fogwe oye conférence de presse ge ko do na tawla ikado ka fo wera ni ma chama nyaye o ikado ka fo so testibili mo chama be ikado ka fo do na tawla uni olubina nyaye akaja ka marshika a battery wala sa jamani abisika tani zero fe tugumna mi metalike kado ka fo afora wati labaina ka fo ki kado ka fo mi metalike shugal kugala maigala ko kabi wati dola ulu ye wuli ka jo ka buluda haka ja shugal kugala maiga akabo jore na ali wati labaina uklobe ala ka fo shugal kugala maiga ba be segi kana tuguni kado ka fo ko oye fe mi ni ikado ka fo otita ulu jimizira fe sabule kado ka fo kabi wati dola ulu ye ni kelaw de ke shugal kugala maiga ikado ka fo ulu ya jira ka fo ko mate mi ni abisika mawfara nyanga ulu ya jira ka fo ke premier ministre mi ni oye neture ma na manya ka fo ikado ka fo abise kana mere ni dabali bela jele ka tige ikado ka fo shukel kula mega ikado ka fo premier ministre jora akana kalfa ala sabule ikado ka fo ote olu haknai aywa ekutubu bidi ikado ka fo kono fani akachan kusube ye kader tuwe ale ka sebeno mi ni anyabo le matin kono Abu Safna Jara politique kala la ni eteka farale kulo koro ima da tigere foma nouvelle horizon ne be mbolo do mebone ayi Demba Conte akmara Abu Safna Jara akokanga na fanga yere marabolo okonala akibe na ka foko munye ni ye joro kele Abu Safna Jara munye mfugulan fla obeseka do kungulo kele ngona wa nyingale tomi abesi fugulan fla bon ça dépend ma fugulan ga bo fote kele Fote kele ma fla ay kungulo de ka dogo a kungulo fla te ku atukwa kono kono te na kera fote ma fla be ku fote kele ngono fote ay munna do bena ma fla kama o mula bena ma fla kama ne mala be ma fla kama ma fla se ka so Abu Safna Jara iklomanda munye Demba Conte koro konyo ko okono tita wo koro konyo Abu Safna Jara atita dinga kono donko munye anga jamana kono la yakli bala kabido ni mingama docteur Sugal ko kala maiga akayeli laban okera juma temene no bena novembre kalo kile muga ane duruma kamba fla ane samuga ane fla docteur Sugal ko kala maiga ibe na ka foko ane jamana fama ka nywanye okofe Abu Safna Jara akera sababu ye ka kuma chairman ko ulawuli akera sababu ye maldo mugu yira ko ni ko onyini ngabi premier ministre abena ke joni kulungal abla maiga alebna to joro ina wa docteur Sugal ko kala maiga abena na premier ministre joro kanata wa Abu Safna Jara malidenw aka jafo ka ta faramu ye jema bela jelen ko ni keleme ki bolo kai da krobi ka jamana marabago ku jatemina kalaje sebeningala ko ako jone be na ke munye gouvernement de la transition anyema ye no ba après ministre okofo sebeningala ko ko nyingalen ko akanga ke usabke be na ka fo ko munye maliden chama bebi kabi doni mun kama docteur Sugal ko kala maiga ako ni tara ira jamana fama la kaira ka fo ko aleka kene anina Abu Safna Jara ko de kene de dai wakabe sika bara kono ko odamne Abu Safna Jara adoni ke mafoka na bila sika tala ibe na ka fo ko munye foloko ko ni asebe ko wulla Abu Safna Jara ibe na ka fo ko me docteur Sugal ko kala maiga kalo nani ayira ka fo ko dangoro bain ko afare akmadala ka dangoro ba ko ni ayira ka fo me domna ko bi novembre ko kile mugo ani duru no bena juma doma jamana fama yana ka fo ko ale be geje ko munye abese ka bara ko ni ko odamne ane jamana fama ka nyanyo ko fe Sugal ko kala maiga ay ko fo mun ko shele ayira ka fo ko ni ame domna ko bi jamana fama ko abena siradi dona na tawla kile demado ko jamana fama ko abena siradi docteur Sugal ko kala maiga ko abese ka temeni bara yitumna ani jamana fama ko nyanyo ko fe bena ka fo ko me Sugal ko kala maiga ayene kuna foni ko lase kuna foni diloma sebeningala ko akobe na ka fo ko me docteur Sugal ko kala maiga alibi abetama ko sabga ayira ka fo mu ye docteur Sugal ko kala maiga ani conseil national de la transition nyama ba no betal ke se ko maliki jawla Abu Safna Jara o fana ya bismillah atra ira mu ye colonel
Maliki Jawla k'a fɔ ko min ye ale Sokɛli Kokala bilama ale Sokɛli Kokala Mayiga bilama Abu Safunɛ Jara ko ni Usain Bolt n'u da ɲɔgɔn kɔ a bɛ taa ka Usain Bolt to Abu Safunɛ Jara a ko ka ɲɛsin mun ye Sokɛli Kokala Mayiga a ka nin bɔli laban ninnu ma a kɛra sababu ye ka fɛn caman k'o lawuli Abu Safunɛ Jara a kɛra sababu ye ka gɔngɔn caman k'o lawuli o de kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ maa min don mina ko bi colonel Abdoulaye Mayiga ale de bɛ jamana premier ministre la par intérim o sabu kɛ degré présidentiel le taara k'a kɛ mun ye premier ministre par intérim ye nka mun ye degré Abu Safunɛ Jara hali bi baara a bɛ ka kɛ o degré kelen nin na o degré kelen ma bɔ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ ko mun ye premier ministre a ko a bɛ ta ka kalifa maa wɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko siga kɔni t'a la mun ye jamana faama maa mun n'o bɛ ka jamana mara nin waati na n'a bɛ tali kɛ Asimi Goyita la a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi maliden caman de bɛ k'i bolo kɔni ka a da i da kɔrɔ o sabu kɛ maa caman t'a dɔn Sokɛli Kokala Mayiga a bɛna jɔyɔrɔ in ta wa walima colonel Abdoulaye Mayiga a bɛna to jɔyɔrɔ in tila wa Abu Safunɛ Jara ɲininkali to min ko a bɛ sigi o kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko in kɔni a bɛ taabolo min na siga t'a la mun ye jɔyɔrɔ kelen Abu Safunɛ Jara ko fugulan fila a baara ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ Abu Safunɛ Jara an bɛ don min na ko bi ko in kɔni a bɛɛ lajɛlen bɛ jamana faama de bolo n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la Asimi Goyita ale de kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan colonel Abdoulaye Mayiga ani ka taa fara mun ye docteur Sokɛli Kokala Mayiga a kan Abu Safunɛ Jara mun ye premier ministre ye a bɛna ta ka kalifa jɔn ma o sabu kɛ mun ye colonel Abdoulaye Mayiga ale bɛ premier ministre par intérim de la degré de ye ale sigi Abu Safunɛ Jara baara bɛ ka kɛ n'o degré kelen ni hali bi nka ko bɛ taabolo min na ko bi ko n'i ye ko yɛlɛma cogo lajɛ k'a fɛnsɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safunɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko jamana in siga t'a la ko premier ministre fila ko b'a kɔnɔ un serpent à trois têtes. Il y a le président de la République, il y a deux premiers ministres. Ah, à quoi le président alors, il n'y a pas deux premiers ministres, il y a deux premiers ministres. Ah, bon. Président Mofoma. Aïe, président Mofoma, ouais. Mais au cas à Nienabo Téléala, c'est mieux. Abana. Abana. Voilà. Notre ou quoi qu'on va laisser Blagato. John Alissi. Gouvernement élément Nabnake. On Nabnake. Voilà. Ah, on va, il n'y a pas de problème, on va envoyer la liste. Mais il y a un autre côté. Ah, il y a un autre côté. Ah, il y a un autre côté. Ah, l'issue bimna. Ah, il y a un autre côté. Ah, il y a un autre côté. Nama kuna ja lisi mina bo ne to na bo ala how de tatibo ayo tike eni ma ko te a jira mona do Abu Safunɛ Jara kuna foni fila anya sama ka bo mu nouvelle horizon ale konna la sabani ngala to ko de Demba Konte ibunya obala Fili kɛra wa fɔ Demba Konte an b'ale fo la même bolo don mais segin ka don soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula ye Laya Jara ale ka sɛbɛn don i n'a fɔ i da bɔra kɔrɔfɔ kelen min na nin kelen in do koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ pétition dɔ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ olu kɛmɛ nin waati na ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛn boloda n'a ka jan sanga ani waati min bɛ tali kɛ sɛbɛnfuraw la olu na sɛbɛn walasa i k'a dɔn k'a fɔ colonel Abdoulaye Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ je répète i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ se ka to premier ministre jɔyɔrɔ la cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni a jɔ ko Alassane Dembélé alias Alasko k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye ko in wuli ka jɔ don koyi wa wuli ka jɔ ɲɛmaa ye ale Alassane Dembélé ni a bɛ wele ko Alasko i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ parti min na o ye micro parti ye n y'a dɔn k'a fɔ micro parti o tɛna kɛ parti hakɛnin dɔ ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dembélé Alasko la i k'a dɔn k'a fɔ ale ni a ka jɛrɛjɛkulu maaw i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni kɛmɛ ka tabale k'a sɛbɛ gosi sabula i k'a dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la min bɛ tali kɛ docteur Sokɛli Kokala Mayiga kunnafoni kɔni bɔra k'a fɔ min bɛ wele ko repos forcé n y'a dɔn k'a fɔ ale kɔni waati tɛmɛnenw na kalo 4 i bɔra k'a fɔ cogo sisan ale kɔni a y'o kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ fanga a kun tɛ a kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ taara ka di maa min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Abdoulaye Mayiga ye Abdoulaye Mayiga colonel Abdoulaye Mayiga jɔrɔ in a bɛ ale bolo ka se nin kalo 4 ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔw kɔni bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ni min ni a ɲɛmaa ye k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dembélé Alasko ye kɔni bɛ k'a dɔn k'a fɔ ka tabale k'a gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ u b'a fɛ togo bɛɛ lajɛlen ka kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga la ale bɛ se ka to jɔyɔrɔ in na cogo min na sabula i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni kɔni y'a jira don tɛmɛnen laban in na i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ docteur Sokɛli Kokala Mayiga la ko bi ka fisa a ma kosɛbɛ o kuma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ docteur Sokɛli Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna ko bi ka fisa kosɛbɛ ka foli ni tanu ta i k'a dɔn k'a fɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma a ka jan dɔw ka fɔ la ko min bɛ wele ko détracteurs u ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na n'olu tun bɛ k'a sɛbɛ cuwa k'a sɛbɛ can i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye foli ta ka lase nin kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen ni olu ye a tɔgɔja a ye foli ta ka lase u ma maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye i k'a dɔn k'a fɔ a sinamaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ se ka jɛsi i n'a fɔ parti politique maaw i k'a dɔn k'a fɔ a ye foli ta ka lase jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma maa i k'a dɔn k'a fɔ o kɔni o ni a taawo
ta i k'a dɔn k'a fɔ pétition in kɔni bɛ ka kɛ sanga ani waati n y'a dɔn k'a fɔ olu kɔni b'a fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Choguel Kolo Mayiga ko a sɛbɛ nɔgɔya mɛn wa ko baara a bɛ se k'a daminɛ o n'a taa o taa i k'a dɔn k'a fɔ Alassane Dembélé alias Alasco i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ maa min ni a bɛ ka k'a dɔn k'a fɔ tabali k'a sɛbɛ gosi bi koyi wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ bɛ maaw dabali sɛbɛ ban o ye k'a dɔn k'a fɔ parti min bɛ yen ni o bɛ wele ko FAR an ka wuli n y'a dɔn k'a fɔ FAR o ye Modibo Sidibe dɛ FAR wa FAR an ka wuli oui o ye Modibo Sidibe dɛ Abu FAR an ka wuli o kɔni Modibo Sidibe o tɛ Modibo Sidibe ye FAR an ka wuli kɔni don o ye Modibo Sidibe ale b'o parti la k'o le mun kɛ Modibo Sidibe b'o parti la a ye Modibo Sidibe ka parti de don FAR an ka wuli ye Modibo Sidibe ka parti de l'ancien premier ministre o kuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ FAR la i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ a b'i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana in kɔnɔ tubabuw ka fɔ la min sɛbɛnnen bɛ ko le ridicule ne tue pas dans ce pays là le ridicule i ka dɔn k'a fɔ FAR an ka wuli e ko olu t'a fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga la ale bɛ se ka to yen cogo min na FAR an ka wuli Sibo fana la mais c'est la politique si l'autre l'a fait notre voilà n'o bɛ ka affaire kɛ on cherche FAR an ka wuli fana filɛ nin ye olu fana bɛ mouvement M5 Malikura de kɔnɔ ni ma fili u b'o kɔnɔ Malikura awɔ M5 Malikura wa ma dɔn olu fana b'o de kɔnɔ olu fana ni Choguel ka short fi da kelen kɔnɔ tuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ o jɛrɛ jɛkulu in na olu fana i ka dɔn k'a fɔ pétition kɛlaw tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ e ko parti politique hakɛ dɔw fana tɛ yen minnu yɛrɛ b'a fɛ siɲɛ kelen Abdoulaye Mayiga ale ka to yen sabula a bɛ n'a fɔ Abdoulaye Mayiga i ka dɔn k'a fɔ o ni parti politique dɔw bɛ yen olu ka fari a na kɛ ni olu bɛ fin dan kelen olu bɛ fin daga kelen kɔnɔ nka i ka dɔn k'a fɔ parti politique dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ Abdoulaye Mayiga colonel a bɛ se ka to a nɔ in na cogo min na Choguel Kolo Mayiga ko olu ka miiriya tɛ a ka sin ka nin ka kɛ a taalen wa ale ka kɛ na nin ka kɛ ale ka conseiller awɔ conseil jumɛn e ka bɔ premier ministre la ka na conseiller la conseil présidentiel kɛ a fɔra kɛrɛ kɛ o fana ka bon avec rang de premier ministre avec rang de ministre rang de ministre ba ban kunnafoni filɛ an ye min mɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Laya Jara ale ka sɛbɛn don Abu sɔrɔ de Bamako Laya Jara foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ ayiwa e ko ne ka sɛbɛn t'e bolo ye a lajɛ dɔ b'i bolo de a lajɛ ta awɔ dɔ kan ka sɔrɔ i bolo arajo ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wurada la wele sira ale tɛ dɔwɛrɛ 76 33 43 03 76 33 43 03 an bɛ foli ta nin waati na yanni ka sɛbɛn ye ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ Morisi Kone ma Tomiya ni fɛn min bɛ tali kɛ a furumuso la ni o ye Bernadette Munkuru an ka tɛmɛ Abu sɛbɛn kɔni yera nka mun ye suguta waati o de sera an bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ka taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ Abu Safinɛ Jara mun ye misiriba kibaruya mun bɛ bi an b'a lase limanaw ma misiriba immeuble min bɛ ka jɔ a kɔnɔ Bamakɔ misiriba immeuble min bɛ ka jɔ a kɔnɔ dɔw ma fɔ ko ɲɛgɛn nɔ ɲɛgɛ étage lama o kabako ye dɛ maa yɛrɛ t'a wari bɔ yɔrɔ dɔn n ko in bɛ yen de Gawusu Keyita Jata an ka taa sugu kɔnɔ fɔlɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ an bɛ don ka fɔ Umaru Angoyiba an b'a fo a n'a ka kan bolo don ka bɔ indicateur du haut niveau ka bɔ ni a ye a gosi ka dɔn ka fɔ ka kɛ ni a bɔ ko 3,685 ko di de kɛ ni ka dɔn ka fɔ bi araba novembre kalo tile 30 Yɛrɛ Dumiya ale ka sɛbɛn don Yɛrɛ cogo di n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ministre des affaires religieuses et du culte ale y'i k'a dɔn k'a fɔ misiriba baaraw sozoro fɔlɔ ministre min ni o fana ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ mini ko ma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ sanu ka taa se k'a dɔn k'a fɔ énergie ko ma ani k'a dɔn k'a fɔ ji ka dɔn k'a fɔ ale fana a ye titre minnu bɛ ka ta ka di k'a dɔn k'a fɔ sanubɔlaw ma k'o fana ye o fana suspendu Lamini a kɛra suspension da n kɔrɔkɛ don Lamini Seydou i kɔrɔkɛ a ye baara ɲuman kɛ yan dɛ ayiwa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Y Dumiya a ko ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ minima n'o ye sanu ani k'a dɔn k'a fɔ yelen ani jikow ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye kunnafoni belebele bɔ k'a bi tandali min ni k'a dɔn k'a fɔ o kɛra octobre kalo novembre kalo tile 28 tɛmɛnen na ntɛnɛndon tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ jateminɛw bolila kan k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali a sanu a bɛ ka bɔcogo cɛjugu caman de la i k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i k'a dɔn k'a fɔ minima ni k'a dɔn k'a fɔ
yelenw ani jiko ma ka do ka fɔ a ye kunnafoni a ye a bɔ ka bin kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin ka do ka fɔ ni entreprise ma a ko i ka dɔn k'a fɔ a ko kunnafoni in kɔnɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ titre minnu bɛ ta ka di ninnu ma titre foncier minnu bɛ ta ka di ka dɔn k'a fɔ mɔgɔw ma u ka sanu u ka exploiter i ka dɔn k'a fɔ ko a baara u y'a sonsoro ka kɛɲɛ ni ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 28 tɛmɛnen ye kuma i ka dɔn k'a fɔ don nataw la i ka dɔn k'a fɔ ni bɛnkɛra kow la o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko suspension ni a fana wulila kuma k'o fana na kɛ kunnafoni ye ka ɲɛsin a bɛ se ka sɛgɛrɛ ko i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka jamana in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a yira k'a fɔ ko sanu a bɛ attribuer cogo bɛɛ lajɛlen na a bɛ bɔ cogo bɛɛ bɔcogo i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka bɔ bɔcogo sugu bɛɛ lajɛlen na ko n'i ye an ka jamana titre ko ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ ko titre foncier o ye qualité 6 ye titre foncier dɔ bɛ yen min ni o bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ ko autorisation d'exploitation autorisation d'exploration n y'a dɔn k'a fɔ o ye titre foncier dɔ ye min ni a bɛ ta ka di ka dɔn k'a fɔ sanubɔlaw ma n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ l'autorisation de prospection ka dɔn k'a fɔ o fana o na kɛ titre foncier sugu dɔ ye min ni nin bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka di ka dɔn k'a fɔ sanubɔlaw ma n'o bɔra permis de recherche n y'a dɔn k'a fɔ o ye sanu i bɛ se ka autorisation bɛ ta ka di ma i bɛ se ka a ɲini cogo min na min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ ko autorisation d'exploitation o fana i ka dɔn k'a fɔ titre foncier sugu dɔ ye min ni a bɛ ta ka di sanubɔlaw ma walasa i ka dɔn k'a fɔ titre min n'i y'a san walima n'a dir'i ma i ka dɔn k'a fɔ a ka kan i ka a sanu k'a labɔ tuma n'o bɔra min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ titre wɛrɛ bɛ yen min ni o bɛ wele ko autorisation d'exploitation n y'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i ka dɔn k'a fɔ a titre ka ca kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin titre qualité 6 de bɛ bɔ ka di i ka dɔn k'a fɔ maaw ma i ka dɔn k'a fɔ entreprise ma o kuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ direction général walima direction nationale de la géologie EDM min ko o de bɛ nin sɛbɛn in labɛn ka di ninnu ma i ka dɔn k'a fɔ ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na olu ye taama bere dɔ ta i ka dɔn k'a fɔ ka taa jamana a yɔrɔ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ni o bɛ wele ko Kangaba ni Kajolo ani ka dɔn k'a fɔ ka taa se fɔ Keɲeba ani Yanfoyilaw ma a yirala k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ ka sanu k'a labɔ ni ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka labɔ min bɛ wele ko sariya yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ a sariyaw bɛɛ lajɛlen a sabatilen tɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ko titre minnu bɛ ka ta ka di u ma olu fana bɛ ka baara kɛ ni o ye i ka dɔn k'a fɔ sariya wɛrɛw bɛ sariyaw kɔnɔ min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ a kow la cogo min na kuma ka ninnu ka taama in sɛbɛn a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko sanu u bɛ ka a bɔcogo sugu bɛɛ la don nataw la ko o bɛna kɛ cɛnniba ye anw ka jamana a ma ko n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ environnement n'o ye an ka sigidaw yɛrɛ ye k'i ka dɔn k'a fɔ u ka sanu bɛ ka bɔ cogo min na a bɛna gɛlɛya i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka olu dekun kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka foro olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka jasi n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛ fana bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ dingɛnw ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fɛnw ye don nataw la i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna ni cɛnni ye anw ka jamana in kɔnɔ o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ka taama in sɛbɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ 29 sites d'exploitation n'o ye i ka dɔn k'a fɔ sanu a bɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na ko o bɛ se fɔ 29 baɲanko ma wa i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ de la manière frauduleuse u tɛ sariya kɔnɔ u tɛ sariya kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ ka suɲɛ u tɛ sariya kɔnɔ u t'a bonɛ o kuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin 29 sites na n'o ye i ka dɔn k'a fɔ sanubɔyɔrɔ 29 i ka dɔn k'a fɔ olu sanuw bɛ ka bɔ suɲɛni a bunakun kan o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko ministre u ye a ɲini nin bɛɛ lajɛlen baaraw ka jɔ dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre Seydou Lamine Traoré ka taa se i ka dɔn k'a fɔ ministre de la protection civile ma ani ka dɔn k'a fɔ ministre de l'équipement wa i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan wa i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu ye i ka dɔn k'a fɔ ni u y'olu minɛ k'o bɛ se fɔ maa 100 ani maa 36 wa i ka dɔn k'a fɔ minɛnkuru minnu b'u bolo no olu bɛ kɛ sababu ka sanu k'a labɔ anw ka dugukolo kan olu y'olu caman fana minɛ nin waati na i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ anw ka fanga a ka mara kɔnɔ Patrik filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dunbiya ale ka sɛbɛn don Abu Safinɛ Jara Y Dunbiya an bɛ foli ta ni k'a sarada k'a ɲɛsin a ma indicateur baarakɛlaw foli bila s'u ma fasirikɛla bɛɛ lajɛlen kalimukalatigiw an b'u bɛɛ lajɛlen k'u foli k'a sarada k'a ɲɛsin u ma nin tɛ ko ɲuman nalen n'o dannen n'i ma contribuer no contribution no dream qui n'a pas contribué aujourd'hui n'i ma contribuer kana sɔn mais qui n'a pas contribué a fɔ kɛ jɔn ne ma contribué bi m'a jɛ gɔnɔ la dɛ o se t'i ye mais i ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli ta nin waati na ka se i ka dɔn k'a fɔ Ɲamori Keyita ma ale i ka dɔn k'a fɔ DCAP ye ka bɔ Tomini yan n terikɛ ni Voilà, Gawusu Keyita baara ɲɛna fɔlikɛlaw an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko ani baara ko ani cɛ kanu na Dura FM do 94 tɔmi murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɔda la wele sira ale tɛ dɔwɛrɛ 76 33 43 03 Adama Sanogo nin waati na n'an k'a ma ko Dafimori an bɛ foli lase a ma Yisu Sogo ale tɔgɔ la Adama Sanogo Dafimori Koɲumani dugumala la sa an bɛ foli lase ma Yisu Sogo
Honga dagabara technicien ale togora Abu Safna Jara ne bolima ba mu nye bolo FIFA otijo ante sergenta manta gudu Badri Saketa kangale wasul Badri ame fulla samanu watina nanya le fo fulla ambata ni ka sarada kanyeshi nakamba anita kamba manabe mu nye dresa kumana ba ale kofo société mandala kuma frère et fils Abu Safna Jara ame fulita ni kanyeshi amani watina Bashakna Keita aida furuchi ame fulla samani watina Musa Sogo badawa jelike ni watina kur amarda ko na la ame fulla su bala jelema Abu sergenta ma ibolo do angata Bite ne ka bolo do o ba ne katari edi kata edi bita aywa sigatala meta Abu Safna sergenta ma ameta ne be bolo ma karga du so de ba ko me bone aye Abu Safna Jara abena tabulu kuma do o ko so ni singadi mamu kuma le o de be Umar Angoiba o de ba akufo ako sefa war million kemefla Abu Safna Jara ko o de bol no wala samunye sojo do o baraw o le be sega sigi senga to ko munna misriba o konala na be be ko misriba na abo okufo Abu Safna Jara kanya shibara nyere keto ko maybe na ka foko mi jamana marabako ko ni uye decision ko ta kaira ka foko bara ko ni ko aka jopeu ko sabga munye musaka muno obuka ta da fenna be 7 million keme fla kufo Abu Safna Jara mata do wari ko ni abiga boyoromna okum ko dala munye Umar Ngoibaye ayira ka foko munye ministre munna le ka bara nyastendo anga dine ko ananga la fen ko kama Abu Safna Jara ko siga kontala ali joy jorola okum ko lebe na ka foko ale ka secrétaire na nobe talike munye tumani sangare ayira ka foko kanyeshi ni so baran joli mamunye bamako misiriba okonala ko liyo wuli ka jone chesiri koni ku oke bamako misiriba ay regiseri we feranda balike ka ale wole kairula ka foko ka baran ka ajoka be doni munga baran asupasman folo abesiki singa ko sabga na folo munno buga ta baran dafe Abu Safna Jara ko lute na folo uta aboro don na folo meti do 7 million kemefla ula Abu Safna Jara okum kono la osiga fo o temeno ko fe jamana mana bako nana ye ka fo kerengana ministre so mumbe no be affaires religieuses du culte et des coutumes kuna ale ye ka fo ko munye o la delicante meno ko fo ka boy anana ye ka fo ka kiboro so ka fo ko bara ko ni ko amajo ko bara ko abesena odunya so osigira okumara Abu Safna Jara ibena ka foko munye ministry na manya ka foko lu konye kuna fonu ka asro ka foko bara ko abiga ke okum kon la ko ka bara ko ni ka ajofolo Abu Safna Jara musaka munna buka ko fola tan na ba sefa 1 million kema flana bo okufo ko de farlu nyanga wala sa munye misiri abiseka baro biseka ke mu so biseka jo so nyi so miseka jo misiri okon la tukum na be mako misiri ba okufo ibena ka foko munye wari nyere abiga foka abiga bo mamunuku ode aruna sawadogo kaira ka foko wari ngoni ko abiga bo alele kun ko ale de ayira ka foko munye me yoranye ko abina jo kana lawu Abu Safna Jara ibena ka foko munye ministre mumbe no be dine ko ne la da fen ko kama Abu Safna Jara ale ko ne ayira ka fo ko me tabulum na kompi na manya ka foko oli erisere ka wule ka bi doni mun kama so yoranye abirgi folo obeski singa ku ka baran ko ni ka ajo folo ngalu na ka foko munye baran ko ni ko abiga ta do ayira ka foko baran yira ko abe étage au niveau ula oro kum ko na la Abu Safna Jara ufuna ko sara ka boka binti tari yaira ka foko bara ko aka jo peu ko mashika na ye ka foko mu ibi ka bara ko ni ka ke Abu Safna Jara munye misriba okona la ble ko ninga ka abane folo Abu Safna Jara munye sebani ngela no de betalike Umar Angoiba yaira ka foko munye jamana maraba ko ni yaira ka foko munye kuma kan ko ni ko na asura Abu Safna Jara ko sigata la ko bi songa bo akofla la oro kum ko na la jamana marabako ya ira ka fo olu je ko len do bi baramuno obiga kemunye bamako misriba okonala na be talike sojo kula olu je ko len do bi ni aye ka fo ku ye ni sera ko ni ko ota o matro do wora fe u ye erisere ka wole ka kuma u fe ku ka ni baran ka ajo Abu Safna Jara baran majo o bolen ko fe ibena ka fo ko mu ye dalom mu bolo ku ka ni baran jo ngari ni rebuga borom na be talike 7 million kema flala Abu Safna Jara olu to o boro do Abu Safna Jara ibena ka fo ko ka nyashi mu nye baran kelifana mamu munye bamako misiriba okonola ayira ka foko munye furugu chama fana ko oyira akonola ma chama mbe ko oluko no findine no nyongoro olo kum konola munye ministry soye aye misijugu tagire ma kayira ka foko bara ko ko aka jopeu Abu Safna Jara akoni ko njate mena kalaje abeninga na watini bo kibada ko ni charlondo bamako fantan nani bala jilefe kayira ka foko munye sodo ko ni obuga joni watini na munye misiriba okonna ula Abu Safna Jara ko amusaka ko buga bo maku mamu nanga mako aruna sawadogo
ko a wari ko a bɛ ka bɔ o de kun Abu Safinɛ Jara i bɛna k'a fɔ ko in kɛra sababu ye maa minnu n'olu bɛ taa seli Bamakɔ Juma misiriba a kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara maa caman fɔlen ni ɲɔgɔn kɔ bi Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye mun ye ɲarilakaw yɛrɛ fana damadɔ bɛ yen n'a bɛ tali kɛ sifinnakaw la Abu Safinɛ Jara olu dɔw fana fɔlen ni ɲɔgɔn kɔ ka ɲɛsin mun ye nin baara in ma o de hukumu kɔnɔ la i bɛna k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw kɔni Abu Safinɛ Jara u ye décision kɔni k'a ta ka baara in kɔni ka a jɔ fɔlɔ o hukumu kɔnɔ la mun ye ɲarila sifinnakaw ye olu yɛrɛ k'a fɔ ko jamana marabagaw filɛ ka décision mun ta k'a yira k'a fɔ ko nin baara in kɔni ka jɔ Abu Safinɛ Jara ko y'a kɛcogo ɲuman yɛrɛ yɛrɛ koyi ko sabu kɛ ko caman bɛ ko in kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara fo ka fɛsɛfɛsɛ o ka sidɔn ka ɲɛdɔn wari in yɛrɛ bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn c'est wari miliyɔn 100 in Abu Safinɛ Jara a bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn fo de ka ɲɛɲini ka dɔn fɔlɔ n'o ɲɛɲinina ka dɔn Abu Safinɛ Jara ni baaraw bɛ sigi sen kan baaraw bɛ sigi sen kan siga t'a la n'o ɲɛdɔnna n'a ti kɛ a ti kɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sɛbɛkɔrɔ Banɛngɛmamɔ ka bɔ mun ye sɔrɔ de Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Umaru Angoyiba Abu Ibunya o b'a la bɛɛ ka fɔ Umaru Angoyiba an b'a fo a n'a ka kan don ka bɔ indicateur du haut niveau ka bɔ ni a ye a gosi ka don ka fɔ ka kɛ ni a bɔ ko 3,685 n ko di de kɛ ni ka don ka fɔ bi araba novembre kalo tile 30 Yɛrɛrɛ Dumbia ale ka sɛbɛn Yɛrɛrɛ cogo di n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ministre des affaires religieuses et de culture awɔ ale y'i ka dɔn k'a fɔ misiriba baaraw sonsoro awɔ ministre min ni o fana ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ mini ko ma n'o ye ka dɔn k'a fɔ sanu ka taa se ka dɔn k'a fɔ énergie ko ma ani ka dɔn k'a fɔ ji ka dɔn k'a fɔ ale fana a ye titre minnu bɛ ka ta ka di ka dɔn k'a fɔ sanubɔlaw ma Lamini don o fana ye o fana suspendu Lamini a kɛra suspension da n kɔrɔkɛ don Lamini Seydou i kɔrɔkɛ awɔ a ye baara ɲuman kɛ yan dɛ ayiwa min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ Yɛrɛrɛ Dumbia a ko ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ mini ma hali n'a ti bɛn sanu ani ka dɔn k'a fɔ yelen ani jikow ye i ka dɔn k'a fɔ ko a ye kunnafoni belebele bɔ k'a bi tandali min ni ka dɔn k'a fɔ o kɛra octobre kalo novembre kalo tile 28 tɛmɛnen na ntɛnɛndon tɛmɛnen na i ka dɔn k'a fɔ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ jateminɛw bolila kan k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka Mali a sanu a bɛ ka bɔcogo cɛjugu caman de la i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ mini ma n'i ka dɔn k'a fɔ yelenw ani jikow ma kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ a ye kunnafoni a ye a bɔ k'a bin kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ nin entreprise ma a ko i ka dɔn k'a fɔ a ko kunnafoni in kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ titre minnu bɛ ta ka di ninnu ma titre foncier minnu bɛ ta ka di i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔw ma u ka sanu u ka exploiter i ka dɔn k'a fɔ ko a baara u y'a sonsoro ka kɛɲɛ n'i ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile 28 tɛmɛnen a ti di bilen i ka dɔn k'a fɔ don nataw la i ka dɔn k'a fɔ ni bɛnkɛra kow la i ka dɔn k'a fɔ ko suspension ni a fana wulila k'o fana na kɛ kunnafoni ye ka ɲɛsin a bɛ sɛgɛsɛgɛ de ko i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka jamana in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a yira k'a fɔ ko sanu a bɛ attribuer cogo bɛɛ lajɛlen na a bɛ bɔ cogo bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka bɔcogo sugu bɛɛ lajɛlen na kosɛbɛ n'i ye an ka jamana titre ko ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ ko titre foncier o ye qualité 6 ye titre foncier dɔ bɛ yen min ni o bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ ko autorisation d'exploitation autorisation d'exploration n y'a dɔn k'a fɔ o ye titre foncier dɔ ye min ni a bɛ ta ka di ka dɔn k'a fɔ sanubɔlaw ma n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ l'autorisation de prospection ka dɔn k'a fɔ o fana o na kɛ titre foncier sugu dɔ ye min ni nin bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka di k'a dɔn k'a fɔ sanubɔlaw ma n'o bɔra permis de recherche n y'a dɔn k'a fɔ o ye sanu i bɛ se ka autorisation bɛ ta ka d'i ma i k'a ɲini i bɛ se ka a ɲini cogo min na min bɛ wele k'i ka dɔn k'a fɔ ko autorisation d'exploitation o fana i ka dɔn k'a fɔ titre foncier sugu dɔ ye min ni a bɛ ta ka di sanubɔlaw ma walasa i ka dɔn k'a fɔ titre min n'i y'a san walima n'a dir'i ma i ka dɔn k'a fɔ a ka kan i ka a sanu k'a labɔ ayiwa n'o bɔra min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ titre wɛrɛ bɛ yen min ni o bɛ wele ko autorisation d'exploitation n y'a dɔn k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a cayara dɛ i ka dɔn k'a fɔ a titre ka ca kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin titre qualité 6 de bɛ bɔ ka di i ka dɔn k'a fɔ maaw ma i ka dɔn k'a fɔ entreprise ma o kuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ direction générale walima direction nationale de la géologie EDM min ko o de bɛ nin sɛbɛn in labɛn ka di ninnu ma kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na n'u ye taama bere dɔ ta i ka dɔn k'a fɔ ka taa jamana a yɔrɔ dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen ni o bɛ wele ko Kangaba ni Kajolo ani ka dɔn k'a fɔ ka taa se fɔ Kiɲɛba ani Yanfoyilaw ma yirala k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ ka sanu k'a labɔ n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka labɔ min bɛ wele ko sariya yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ a sariyaw bɛɛ lajɛlen a sabatilen tɛ i ka dɔn k'a fɔ ko titre minnu bɛ ka ta ka di u ma olu fana bɛ ka baara kɛ ni o ye i ka dɔn k'a fɔ sariya wɛrɛw bɛ sariyaw kɔnɔ min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ a kow la cogo min na kuma ka ninnu ka taama in sɛbɛn a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta ka lajɛ ko sanu u bɛ ka a bɔcogo sugu bɛɛ la don nataw la ko u bɛna kɛ cɛnniba ye anw ka jamana a mako a bɛ k'a ye dɛ i ka dɔn k'a fɔ environnement
n'o ye an ka sigidaw yɛrɛ ye i ka dɔn k'a fɔ u ka sanu bɛ ka bɔ cogo min na a bɛna gɛlɛya i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka olu dekun kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka foro olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka jasi n'o bɔra i ka dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko i ka dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛ fana bɛ yen sɛnɛkɛlaw i ka dɔn k'a fɔ digɛnw ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fɛnw ye dɔw nataw la i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛna ni cɛnni anw ka jamana in kɔnɔ o ma i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ka taama in sɛbɛn a ka ɲɛɲini bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ 29 sites d'exploitation n'o ye i ka dɔn k'a fɔ sanu a bɛ ka bɔ yɔrɔ minnu na se fɔ 29 baɲanko ma wa i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ de la manière frauduleuse u tɛ sariya kɔnɔ u tɛ sariya kɔnɔ k'a bɛɛ bɛ ka suɲɛ u tɛ sariya kɔnɔ u t'a bonɛ o tuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin 29 sites na n'o ye i ka dɔn k'a fɔ sanu bɔyɔrɔ 29 i ka dɔn k'a fɔ olu sanu bɛ ka bɔ suɲɛni bunakun kan o tuma i ka dɔn k'a fɔ ko ministre u ye a ɲini bɛɛ lajɛlen baaraw ka jɔ dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre Seydou Lamine Traoré ka taa se i ka dɔn k'a fɔ ministre de la protection civile ma ani i ka dɔn k'a fɔ ministre de l'équipement wa i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan wa i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni o ye i ka dɔn k'a fɔ ni u y'olu minɛ dɔw bɛ se fɔ maa 100 ani maa 36 wa i ka dɔn k'a fɔ minɛnkuru minnu b'u bolo no olu bɛ kɛ sababu ka sanu k'a labɔ anw ka dugukolo kan olu tɛ sanu to olu caman fana minɛ waati na i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ anw ka fanga a ka mara kɔnɔ Patrik Blɛ i ye min fɔ i ka dɔn k'a fɔ indicateur du haut niveau kɔnɔ Y Dunbiya ale ka sɛbɛn don Abu Safinɛ Jara Y Dunbiya an bɛ foli ta ni k'a sarada k'a ɲɛsin a ma indicateur baarakɛlaw foli bila s'u ma fatirikɛla bɛɛ lajɛlen kalimukalatigiw an b'u bɛɛ lajɛlen k'u foli k'a sarada k'a ɲɛsin u ma nin tɛ ko ɲuman nalen n'i ma contribuer no contribution no dream ni ma contribuer aujourd'hui ni ma contribuer kana sɔmɔ dɛ qui n'a pas contribué m'o f'i ɲɛna dɛ n'i y'a sɔmɔ ne ma contribuer m'a jɛ gɔnɔ la dɛ o se t'i ye mais i ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli ta nin waati na ka se i ka dɔn k'a fɔ Ɲamori Keyita ma Ɲamori Keyita i ka dɔn k'a fɔ DCAP ye ka bɔ Tomini yan terikɛ ni o ye Morisi Kone kosɛbɛ ka dɔn k'a fɔ olu ka DCAP kura don an b'a fɔ nin waati na ko ka dɔn k'a fɔ baara kura min n'a bɔra ka daminɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka baara a bolo mɛn baara in Ala ka ɲɛ a bolo ye DCAP ya ye Tomini nin waati Ala ka ɲɛ a bolo Ala ka ɲɛ a bolo Abu Safinɛ Jara an bɛ kanuba ni dɛmɛbaga lamɛnnikɛla jɛkulu jamana kɔnɔ ka taa bila min jamana kɔ kɔnɔ la an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni minnu bɛ yen n'an sera k'o sɔrɔ k'o lase limanaw ma bi k'o sabu kɛ waati in kɔni a sɛbɛkɔrɔ sɛfun na Abu o hukumu kɔnɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen k'o fo an y'o de fɔ kanubaw ɲɛna ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ nɛgɛ ɲɛ 15 waati n'o bɛ tali kɛ 15 heures kan Abu Safinɛ Jara mun ye coupe du monde mun n'a kɛnɛ bɛ ka kɛ nin waati na mun ye Qatar jamana la siga t'a la mun ye Nura FM an bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka n'an ka plateau kana a sigi coupe du monde daminɛ Abu Safinɛ Jara fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi siga t'a la Nura FM a dolaci o ma fɔ an kɔ a dolaci kɔni n'i y'a fɔlen an kɔ dɔrɔn siga t'a la ko mun ye kunnafoni heure o don n'o tɛ dolaci o dolaci kɛra Abu Safinɛ Jara an y'a bɛɛ lajɛlen ka banɛgɛmamɔ k'a lase mun ye malidenw ma bamanankan cɛ in na o de hukumu kɔnɔ nɛgɛ 15 waati Abu Safinɛ Jara an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kura ye nka an y'o de fɔ limanaw ɲɛna minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ k'o sabu kɛ mun ye nin coupe du monde Qatar 2022 a kɛnɛ mun n'a bɛ ka sigi nin waati na Qatar kɔ fɛ yen n'anw bɛ k'a lajɛnamaya Nura FM a kɔnɔna la yan Abu Safinɛ Jara a tɛ taa musaka bɔ kɔ a tɛ taa mun ye forfait ta kɔ a tɛ taa mun ye crédit ta kɔ Abu Safinɛ Jara a tɛ taa ko caman kɔ o de hukumu kɔnɔna la dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen message i bɛ se k'o sɛlɛ 76 33 43 03 76 33 43 03 kumaso Mamadu Adama Mayiga n'an bɛɛ lajɛlen kama ko Gafujama Kamadu ina arama an bɛ foli ta k'a sara k'a ɲɛsin ma madame Kulubali Bajanaba Danbele an b'i fana fo kumaso kɔnɔna la an bɛ Mariko an bɛ foli lase ma mun ye Facebook sa Burama Tarawele ni waati na foli bɛ lase ma nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun kalifalen ni waati na Gawusu Keyita Jata Mande Masa nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun b'ale bolo bɔlɔlɔ sa o bɛ mun ye Yusufu Sogo o kun b'ale bolo nin waati na kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada ne tɔgɔ Bubakari Tarawele kanubaw ko ma ko Bete ani Abu Safinɛ Jara a k'an bɛn sini